e de sigilen bɛ jamana kɔ kan i b'a fɛ ka i sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen don so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye i bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali i ka terrain o sarali la sa i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na i bɛ se ka i sen don tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma i bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la an'aw ka wagati o cogoya la aw minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ka sababuya kɛ kunnafoni aw de b'aw sigi sanga a n'a ka wagati ni k'a diya don anw na bamananw ɲuman na n'i y'a mɛn ko i ɲɔgɔn to nibatala tɛ ɲumanbaga ɲuman de b'i la o kuma la an kanubagaw a y'aw bisimila kunnafoni ale waati selen ni kunnafoni daminɛla bi ni waati in na an ka douane baarakɛlaw olu kɔni ye so belebele ni ka o sɔrɔ min ni a baara kolomo karila an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa fɛ no o ye colonel Asimi Goita ye ni so belebele in yɛrɛ kɔni ale bɛ Samankɔ Dekaw olu de fɛ yen nɔ Samankɔ de ale bɛ commune Manden ale mara la an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa a ye nin baaraw ni ka ale kolomo kari tɛnɛn donya a ka ministre ɲɛmaa nɔ labila ni o ye colonel Abdoulaye Maiga ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la ka taga se a ka gouvernement ma caman ma ka taa se fana ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ a ka musakako ma n'o y'a ka sɔrɔ koɲaw ye sa n'o ye Alifuse ni Sanu ye k'a yɔrɔ la k'a fɔ ko nin cakɛyɔrɔ belebele in jɔra dugukolo hectare 30 o de sanfɛ min ni cakɛyɔrɔ n'o o ye bureau 147 o bɛ a kɔnɔna la o n'a ɲɔgɔnna caman ni baarayɔrɔ belebele in kɔni k'a ladɔnniya k'a fɔ ko a musaka tari jɔ sefa wari 5,000,000 la min ni a bɔra an ka jamana yɛrɛ wagandɛ o kɔnɔna la. Bi septembre kalo ye tile 20 san 2022 New York kaw fɛ nɔ ONU ale ka assemblée générale ta ko 77 na o bɛna sigi min ni a kuma fanba o bɛna boli fɛn min kan sa o de ye diɲɛ seleke 4 jamana marabagaw ye ani ka tila ka taa se fɛn min ye Ivoiriens ka finitigilaka ma 40 wari min minɛnen bɛ anw ka jamana kɔnɔna la nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka faba o kɔnɔna la nɔ sa kuma bɛna boli o ka u ka nin sigi ko 77 in ale kɛnɛ kan. Diɲɛ seleke 4 kiri bomba ale y'a yira septembre kalo tile 28 tɛmɛnen k'a fɔ ko fɛn min ye Ansardine ni o ye mouvement terroriste maaw ka cɛ dɔ ye sa ni o ye Ahmed Al-Fagi kɔni u ye ale labila ka bɔ kaso o kɔnɔna la min kabi san 2012 Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ n'a yirala k'a fɔ ko a sen yera bingani wale dɔ o la san 6 o kɔfɛ ni a ɲangina san 9 kaso nin kɔni ale labilala san 2016 o wagati a kɔni ɲangili olu baara olu kɛra min ni a yirala k'a fɔ k'a nɔ yera fɛn min ye Sidiya Misiri ye sa ko a kɔni yera fagali walew olu la yen nɔ. Octobre kalo tile 19 fɛn min ye camp public église protestant maaw ye sa minnu ni olu sigilen bɛ Bankasikaw fɛ yen nɔ u ka atako 5nan baaraw olu daminɛna min n'u y'a taga bila mina min kɔnɔna la sa o de ye chrétien sifinakaw ani sɔrɔ bosobaw ko n'i ye fɛn min sɛnɛ i b'o o de sɔrɔ u kɔni ni sifinaka maa 200 olu kɔni sen yera nin dɔgɔkun kelen baara in o kɔnɔna la u ka laɲini yɛrɛ ye fɛn min sa o de ye k'a yira diinɛ sifinakaw la k'a fɔ ko diinɛ
yɛrɛ ale ye kalan dɔ ye ka taa dusukun jɛlenya o sira ma nin ka ɲi yɛrɛ kɔni baara musakaw olu bɔra a n'a baara bɛɛ labɛnna kerecɛn sifinnakaw olu fɛ min ni o ye protestant district de bankasi maaw ye u y'a yira k'a fɔ ko siɲɛ wɛrɛ ta fana bɛna kɛ bankasikaw fɛ yen n'o bɛ bɛn san 2023 ma ni waati kelen o kɔnɔna la. An bɛ taa kitakaw fɛ yen nɔ cɛ dɔ ale kɔni ye a furumuso fɔlɔ ni ka o bɔnɛ a nin na k'a sɔrɔ a n'a a sinamuso olu le kɔni tun bɛ dalaman kan o la ni waleya jugu in kɔni kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na a kɛra kulunbale sigida la kulunbale ale bɛ kita mara o la seerebolomaw olu ka fɔ la ko nin furucɛ in yɛrɛ kɔni ale kɔni tun nisɔndiyalen tɛ ni a furumuso fɔlɔ o ka waleyaw olu kɔrɔ ka sababuya kɛ a n'a furumuso n'o y'a muso filanan fana olu le kɔni tun bɛ dalamankan na o kɔni na sa a ye furumuso fɔlɔ kɔni ni ka ale bɔnɛ a nin na finitigilakaw olu ladɔnnen ni waleya cɛjugu in na sa olu kɔni baara bilala olu ma olu fana ye a ta ni k'a di kiiri tigilamaw olu ma ni wagati in na fɛn min ye furucɛ yɛrɛ ye sa ale bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan. An bɛ taa sankaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnna sa a sigida bɛ yen nɔ n'an ko ma ko Sɛnso denmisɛnnin dɔ min n'ale si bɛ t'i jɔ san 12 la ale kɔni tora jizon o la septembre kalo tile 18 tɛmɛnen in na sanba min ni a nana u ka dugu o kɔnɔna la sa nin denmisɛnnin yɛrɛ kɔni ale tun bɛ ka i ko o jizon la min ni a su yɛrɛ kɔni o yelen sa a yɛrɛ k'a fɔ ko a kɔni tun tɛ nin na k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ san damadama bɔ maaw kɔni olu de ni bɛ to nin jizon ninnu olu la min ni a bɛ kɛ sankaw ka dugu o kɔnɔna la. An bɛ taa kokan kibaru la yan'an k'an ka bi kunnafoniw ka olu datugu sa an bɛ taa cadikaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jɔyɔrɔbatigi dɔ kunun tɛnɛn septembre kalo tile 19 ale kɔni ye a ka walansɛbɛn baaraw ni ka olu boloda k'a sababuya kɛ ko u ka finitigilakaw kɔni ma jɔyɔrɔba di ale ma min ni a ye nin kuma in yɛrɛ kɔni fɔ wagati min na u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnyala bɛn ani kelenya o kuma kɔnɔnaw la sa Sherifa Ahmed Zene ale yɛrɛ kɛra Maisa maa min ni ale de kɔni tun bɛ ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ fɛn min ye u ka finitigilakaw ale ni karɔgɛlɛntinɛ tigilamaw n'o ye banbagaci wale tigilamaw ye sa walasa bɛn ka na u ni ɲɔgɔn cɛ utu kalo tile 8 tɛmɛnen na a kɔni sera ni ka nɔba bɔ o ko koɲaw la sababuya kɛ bɛn kuma kɔni o tɛmɛna u ka finitigilakaw ale ni banbagaci wale tigilamaw ni ɲɔgɔn cɛ dowakaw olu fɛ yen nɔ min ni a kɛra maa 30 bɔɲɔngo ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen tun ye maa 50 o ɲɔgɔnna de ye fɛn min ye mouvement rebelle la maaw ye. An bɛ taga Rwandakaw olu fɛ yen nɔ u ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ u ka kɛnɛya koɲɛw ma sa bi septembre kalo tile 20 ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Ebola virus ye sa o kɔni yera olu ka jamana o kɔnɔna la min n'a kɛra sababu ye ka kamalen dɔ ni ka ale bɔnɛ ani na min n'ale si bɛ t'i jɔ san 24 na a kɛra u ka jamana cɛmancɛ yanfan o fɛla la min ni u y'a yira k'a fɔ ko nin y'a san 3 de ni maa kɔni tanyana Ebola ale bana la nka nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye fana ɲinan san kɔnɔ Ebola a ka ye u ka jamana kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi k'a da aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini inshallah kunnafoni kɔrɔw olu kɛnɛ kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarange kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama k'i to i sigiyɔrɔ la n'o ye tungafɛla ye fo ka na so ɲuman ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔ tungarange bɛ diɲɛ fan o fan fɛ i bɛ fɛ ka so ɲuman ni ka o jɔ i ni kan so ba maliba o kɔnɔna la ka sɔrɔ i ni mansɔn ma kɛlɛ i ni somɔgɔ ma kɛlɛ duko la foyi foyi du terrain ko la tunga lafiya de bɛ se ka o kɛ i ye danaya ani damu o kɔnɔna la o kuma la a ye wele lase tunga lafiya ma walasa aw ka se ka o ni kan so ni ka o jɔ i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw fana bɛ yen nɔ a bɛ waati jan bɔ terrain yɛrɛ b'olu bolo u t'a dɔn yɛrɛ u bɛna so jɔ cogoya min na ni terrain b'i bolo titre foncier de don walima permis d'occuper de don o ka nɔgɔn n'a bɛɛ lajɛlen a ta i k'a di tunga lafiya ma o bɛ so dagabana so ni ka o jɔ k'a d'i ma musaka b'i bolo a bannen a ta i k'a di tunga lafiya ma o b'i ka so jɔ k'a ban pewu walima i k'i sen don tunga lafiya ma o ka so jɔ pari la kalo 5 o kalo 5 villa simple o tile bɛ taa ni ka di maa kelen ma n'an ko ma ko 3 chambre salon ka taa se villa duplex ale fɛnɛ ma kalo 7 o kalo 7 maa kelen ka so tile o bɛ ta ka di ma fo ka taa fɔ ko tɔn ale kuncɛra o baara bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ seere boloma ale ka yamaruya o de kɔnɔ n'an ko ma ko notaire o b'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu tɛ tunga lafiya ma olu ka baara la o kuma la tunga lafiya ma u nana tungarange kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama sojɔko la aw k'an bɛn don n'a nataw la.